La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Edastekibu lanuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah. Edar de dil ki dava la ilaha illallah, la ilaha. Donc très rapidement, nous allons cette fois-ci poursuivre le programme de la première session de cette première session, donc avec l'exposé qui sera présenté donc par Abdul Wahab Dembélé, donc sur le thème Wasiyat, un système divin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمانغا شيريو كراكرايا الله سبحانه وتعالى كليالا كافو أمانغا آدم دي كانو كما باتو كما كايتي غوا فنوري أتمي الله سبحانه وتعالى no bola amanga shiraf na kurakura ka fo alakra sallallahu alaihi wasallam wi allah subhanahu wa ta'ala ka ciden ka kenne mai kana danven bela jelemo fo ka tasi kiyama dum no bola amin nema an baraka yini allah subhanahu wa ta'ala fe ako jidi alakra ka sallallahu alaihi wasallam nga koro yere alaka hina ondela alakra kanu kamo sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah suma alhamdulillah ina fo abora ka fo to mina babu minni o kalfala la ka fo ngapma o ka o de wasiya un système divin ko wasiya o ala reka fendilenye Mirza Ghulam Ahmad alayhi salamu mo ya saka di awma anga ala nyilini ay o arab kala karangara bolo islamia dina kono korna kono wasiya akorode bamba to bi kuna fonu min di kabla abina taka fe mununto aka demaya bulu ayni ndo inda ayni ngeta ani ayrabe ladil kan gole min di demaya mo ukan ku cesri adama de la chogomina ka nyu amine belmaya la wal maka nyu amine ala ko siraka bakulo fola wasiya koroye bamba to yana ka fatu ayekuna funu laba munun di krengere poloma ka polo gole ya ka foka gole ya ya saka hakitu ala kelaw akana nyina wasiara be femi no fe oyode o aye kitabu sebe krengere boloma babu yunga no imam mahdi alayhi salam yere kitabu yere ko el wasiya
onga kerengara buluma ni ngoro ndolo ngoro ko babu ngono akrengara ma ka yeshimi fana mo tugu o de ye munu mi contribution sara aba kalama contribution system do be ahmadiya kono min mi wele ko wasiya no koroye ibi min soro kalo kono ibo kla tanye kono ndon yitai tana ibo di o kabla kesu kono ka dine bara ni ay ka ahmadiya baro kenaye ka islamaya kono fu numa ko cerni ay on ni wasiya fola ahmadiya kono kerengara boluma a koro ye ka fara a koro tawka arab ka kono bi koro di fo ata se kerengara boluma islamaya kono bi koro munudi o mana kuma babu minga o de oye o beba kalama ni ma somina ka fo aka wati to te bere yeble abi kuna fo munudi o ba jira o ye kuna fo kerengara le dowdi ma ka ki boloke mununa yasa ka bamba to walma mami mena fatu ka kala yinu ko ke ko sabati akofe o misaka imam mahadi ayake gafe kerengere do de wala wati to ka masa anta saka gafe ko no kuma befo o ngala ma wa munun bey ay la de ka munun di folo yani akata se a contribution bondamo amena kuma odeka o koraydi dina re barala alera dana angala femina anana ala ko sira mi ndo angoro abila del kan di ode kunga folo kitabu re kono kasoro kana se contribution bonda ma 600 no ye awasia ma yorere kare buluma wala ma damine ina fo abe gafe kono ayre fe tuga mina لا كو فبما أن الله قد أخبرني بوحيه المتواتر أن موعد وفاتي قد دنا أقول إنافو تقمنا الله سبحانه وتعالى أي نكبر يا ناكا وحيه أن نشر تاما كافون واتي دوتبري ينما يكون وقد توتر هذا الوحي إلى درجة هزت أصول كياني وفترت فيها الحياة أكو تلمغ وحي نوچار أننا كتشايا علما كدادادا نيوانغا أكو فاين نينجي بونينا ما يركا بيو تشينا كافون واتي توتي بريبلي أكو كنورسا لذلك رأيت من المناسب أن أسجل بعض النصائح لأحبتي وكذلك لجميع الراغبين في الاستفادة من كلامي ako kama nyakan kala dil kan kerengeralun sebe ka sebele ka di aw makabla ya samamu mafa naka makan lame kan nafasorala anin kanu baw olu kaseka ni nadil kan nun soro ka barake nay o ay wahayu yere min soro sakabo ala yoro ka ka fatuli ko ku koray ka fo wati to te bereye o wahayu infle ako ala ko alema taruba ajalukal muqaddaru wala nubiki laka minal mukhziyati zikra ako ika wati minni ala yo o danzigi iye o wati o surunyana wati dafa wati o wati sera toy koray tali do mase nga wati surunyana ko nga mimi lakka yisa wala nubiki laka minal mukhziyati zikra ko etale ko lebu ko foi na ke ela kuna ala bo to fo nga be jo shika boy moye kuma munu nomi moye kuma munu ngalon labe kubi immango yani ay ma be jo shika boy nare takbir islam ahmadiyya ako kono rosa kallami adu rabbika itika alaka laydu min nayo taye no ika fatuli chena a wati asruyana walaidu atowreteble oko sasa ako dika do ka fo wa imma nuriyannaka ba'da allazina iduhum aw natawaffayannaka ko anye laidu min ta ijuguye ka fo amina umalo
a dɔw bɛna kɛ e yɛrɛ balolen ɲɛna e Gula Mahamadu alayhi salam an bɛna i jugu dɔw malo e yɛrɛ balolen ɲɛna nka dɔw ta bɛna kɛ e yɛrɛ kɔfɛ. Ghulam Ahmad Ski, Ghulam Ahmad Ski, nare takbir. Tamutu wa ana radin minka. Ako e bi fatu ka sɔrɔ ni ala jɛnnen dɔ e ma fasayi. Mo le ni wahyu de ala baka ni wahyu ka Ghulam Mahamadu kan. Anta tamutu wa ana radin minka. E bi fatu ka sɔrɔ ni jɛnnen dɔ e ma n y'a falo dɔ e ma fasayi. Wa nubki lakal ayati bahiratin. Ako wa kabako nona ya amina o chama to e kɔfɛ ya munu ma jira ke kun ye tiɲɛ tigi ye a k'a fɔ o kabako dɔw tɛ kɛnɛ ka bi o dɔ jumɛn ye a sɛbɛn filɛ yan fɛ yen je propagerai ton message jusqu'aux confins de la terre ko mina i ka cikan k'a cɛri ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ nin fɔra Mirza Ghulam Mahamadu ɲɛna ka taa sɛngɛmɛ ye bi Ahamadu bɛ jamana joli la bi jamana 200 jamana 17 Nare takbir. Ghulam Ahmad Ski, Ghulam Ahmad Ski, nare takbir. Allahu akbar. O akafo ko anubuki lakal ayati bahiratin famina kabako nona ya chama munun dangana malendo hali jugu tise ka so ka fo ne ladumi ta eye akafara o do bi da keneka o do de ni ka fo yana ika pumaka ika walada e kanubaw bina cari diɲɛ fa bɛɛ ne ala b'o kɛ e wa anw yɛrɛ y'o seere ye wa hali jugu y'o seere ye o la fɔlen dɔ jɔra o kɔfɛ a ko amɔ a ko lakad bu'istu minallahi ta'ala ka mazharin likudratihi azza wa jal a ko ne cira ka bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala de fɛ ala yɛrɛ de ne ci ka ne kɛ a ka fanga danganimayalen sɛyin bɛ ala ye ko sɛyin da kɛnɛ ka bɛɛ k'a ye a ko ne Ghulam Mahamadu y'o ye a ko yesa ko faamu sa fa ana kudratullahi el mutajassida a ko ne ye ala ka fanga ala ka se o kɛlen ka farisogo ta diɲɛmaa k'a ye a ɲɛkisɛ la a ko ne de ye o ye yɔrɔ ala ka se a tɛ ye ɲɛna i n'a fɔ fiɲɛ min an filɛ k'a minɛ k'a bila nin ye an ɲɛ t'a la ala ka se dantɛmɛ o dogolen don nka n'a ye se don fɛn min na a b'a bila muyuku maɲaka la walima gadabali la fo i yɛrɛ bɛ yeli k'a kɔnɔ wa ko ala ka o se in dɛ a k'o de ye ne ye ala ka se kɛlen ka farisogo ta n'i b'a fɛ ka ala ka se ye ala ka se dantɛmɛ a ko ne filɛ ne ala ka se a ko a ma ban dɛ wa sayati min ba'di akharuna a ko ala ka se nafila wɛrɛw bɛna ne kɔfɛ sayakununa mazahira qudratillahi saniya a ko ala ka se o nɔnɔya filanan o bɛ tila ka na n'o ye khalifaya ye a ka babu in ka jan a ko ale ye ala ka se ala ka fanga min ala b'o jira k'a ka sebaya jira ne de ye fɔlɔ ye fɔlɔ juma mahadiya kɔnɔyɔrɔ la nka ne fa filen kɔfɛ a ka da la ala tɛna aw to yen a bɛna khalifaya di aw ma aw de k'u kɔrɔya wa sayati min ba'di akharuna ko maa wɛrɛw bɛna ne kɔfɛ munu sayakununa mazahira qudratillahi saniya munu mina ala ka se jira aw la ya k'a jira a tiɲɛna ala se bɛ nin ko in na ala se b'a la wa ni ala se mun danni na a kun se ka kɛ ɔ y'o kalifaya an b'o duurunan na sisan kalifa duurunan wa a y'a fɔ cogo min na a jɔra dɛ an b'ala deli ka o kalifaya in labato ala ko nɔgɔya an ye. nare takbir nare takbir. Hazrat Muhammad Mustafa, Hazrat Muhammad Mustafa, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Ki, Jalsa Salana Mali, Khilafati Ahmadiyya, Khilafati Ahmadiyya. O kama ko aw Ahmadiyya tuba lakum ako aw ka tare aw ka soja fa ina maidana takarrubi ila Allah qad khala kika do ka fo ka gore ala la ka ala maye o kene ba ko mata kono ma shteble kene warola kullu ummatin akifatun ala dunya ako je fa be tagir la je ka kullu ummatin akifatun ala dunya be ka yini ve ka be me je de mobi o kama ka gore ala la ka ala
maye kaka waluye kaka kutubuye kaka manumaye kwa kene bamingumbe ko mata kono alangola ledu mashite akola sa kwa ka do ka fa muyoke fa aradul alamu amma yarda bihi Allah ko famunu no kelibi ka sababu ye na alabi ya faymo ka je imo ko je mayi ko do ola fami mi ka sababu ye kayere bure alala kaka ala kanu baye ko je maye o fon ye kuto e pew ko la sa fallazina yuriduna an yaktahimu hadha li baba bikulli quwwatin fal fursatu sanihatun lahum ليبدوا في قدراتهم في هذا المجال وينالوا بركات الله الخاصة. أكون مامون ني أولو بافكنا كنا يقولون كراي كنا لانغولم باي مانو ما كنا من باي نا لانغولا ليدو أدبا كونغورلا أكون وداي لا كراي ده مامون ما فكا غرينا فكا أمتياجي كريه أكون وا أكنا فلا كرو ده أين نرى تكبير إسلام أحمدية إسلام أحمدية أقول نانا وينالوا بركات الله الخاصة وعلىك بركة علىك سي علىك نعمة منبي نايو كرنجرة أكاجون سنمون تقولا أو كوني نانا كنا باينغونو نو مانو ما يكني كيف تسرو لا ده أنا لا دلالة كم فرا سرو بوكا أقول أسا لا تظنوا أن الله تعالى سوف يضيئكم فكانك أو ينكا فوق وسافة نتالون كروكو فلا بنا أوتو يدك على بلده في يوتك كمنا إن بزرة تنمو أنتم بزرها الله تعالى في الأرض بيده أو يسمشي نيوكسي والما جريشين أو يودي بزرها الله في الأرض بيده ألا يرى يسمامي شين كاسنة ألا ركا فنزرا نندو أقول أسا kaka do ka fo ina hazil bazrata o shimi flani o suma shimi flani tanmu wa tazdahiru wa tatafarra'u fi kulli tarafin o abina kay jirishu belebele badi mina karifa befe wala safa tusbihu dawhatan azimatan kabina kay jiri masade alaye jiri 2000 turu du golo sanfe no yale re gulama ahmadu ako o jiri kisa fitini abina buya ka ya daka fere ka wasa kata je faabe ko kama aye ahadli sigi ko mum yira mode akana sra fiew Allahu akbar jinaba ko ngami ngoni mi ken no ba sengoro atita ka mi ngondo jiri bina nugu abolo bi chaya asma bi ja gaha dado ko ngafa do ba ko de فطوبى لمن يؤمن بقول الله تعالى ولا يخاف الابتلاءات العارضة أكو مغوكا تارة ما من لمن على مكانا وأولا بلندو كجو لجرابلو نيفه هذا إنما الأسر يسرا نغيا هيرو أني قولا دو تيمولي دو يوانا وكذا أكو فطوبى لمن يؤمن بقول الله تعالى ولا يخاف الابتلاءات العارضة كتشينا على بكرة فن من دي أيان سجى شينو هربنا أو بنا كيا جن فاب بفه الله جربلو باكرو درة أبي فوق أبي من كارو نجلا وأنا بكو أنا تورو كافر ربنا فأوما نا أكاسيكا أبي لبا أو تينلا كو على بوكا مغما ياسا كاسكا نوماني جوجما دونغا بونيونا ibaro ka fo ni lajara bilinana o watla mamunu tate alakoy olubi wawre ni gola yatuna o ko tabamono ngo ko mati tari jon don ko fa gola yana do abako defo yanno wa akasira ka nya foli minga jirisum bay mina fere abulobi ja abika sumon man bay ko nga atita gola ya do de ko abasi ko de ko no oko tugula sa akado ka fo o kekun fana de aw chela munu ye chie tigu ye an munu ye ngalon tigu ye ya sa o kado wala na mi ngale ye gole ya soro e kado ka fo wa examen de wulla de ni mi frati ni belala wa maidanu mi fora no ye manu ma yakene baminye o ye gole ya
نرى تكبير أحمدية أحمدية أقول سا يا من يملكون السمع أقول من أويه لو بأو منو فك لمنك أنا سيتو كاي لمنك ده من أقوم من فايا كاكا كوني كلا يجوافه ماذا يريد الله منكم أقول من أويه نعدي ما يرد مني كو أسك أو بعدون على بافه أو كاكمي أبادون ala bi akanu aw kaka ma kalte munu ye kasi ka ba don on nga fay inna ma yuridu an takunu lahu wahdahu la tushriku bihi ahada la fi samai wala fil ardi o ko min ngadi alay na la ba fo kake ko ala ta fe aw kaka ma wore tay na le kelete abu defe inna ma yuridu an takunu lahu wahdahu ko ala ba fe aw kaka ale kele pewtade wala tushriku bihi ahada akana foi wara bato kafara alaka wala la fi samai o bato fe ngana ga sangolo kono o kara dole sawo o kara kalo yo krengara bol mo kara nabila isa fole nya ufawo ko shimanga bato wala fil ardi wa an roga bolum sanu munu fana bay ko ni shimanga bato ala kelen pew de kanga bato o ko ala bi mi nyina fe ko de o ko man da ku yo de o kama ala kra ko wo khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa allah ala kra ko to sallallahu alaihi wasallam har sayna ako kamina je gamina na fo ka tabla labana nabi ma fe o fe na na kono we ma fo mi nga sana be ko de ka fo la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu onga afara ko tay abo kalamo afo mo hadu ngana de tardi ala kan jidi fam yalla ako ko fesa kala mi min afa alibi o de akado ka fo ala kan mangudu be inna sifatihi kullaha azaliyatun abadiyatun ko ala kan mangudu bela jele abi fo ko ala bi fenge abi lawali bogo delay ko tabla laban bogo dela ko akelente mimi jo fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ ne de y'a mɛn ko ala b'o kɛ walima a kun b'a kɛ ko i kana bila i kun la fiyewu k'o dɔ la kelen kɛli dabila la k'o ti kɛ inna sifatihi bimaana inna sifatillahi kullaha azaliyatun abadiyatun ala ka mangudu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ dumi yɛrɛ tɔgɔ kɔrɔ yɛrɛ la o kɔfɛ sa o kun ye a ka ladilikanw ye an kan ka an cɛsiri diinɛ yɛrɛ la cogo min na yasa aka tauhidu sabatu baye ni tauhidu no ala ka kelemandiya ye no sabatla ka kalifa fana sabati ina fa leduta o jirishum bamin ko fora na yo jirishum baye ani kene bamin ko fora no e manu ya kene ruhaniya kono o na nya yuan zoro o kene kono sa a fanga do ka fo sharti do bo la de o kama abina do babu re kono sanza no e awasiya mayoro كرنغرلي أكو وجدير بالذكر أنه كما بينت من قبل أن الله أخبرني عن قرب وفاتي وكاتبني وقال بهذا السورة ما تعربه بقيت أيام قليلة جدا أكو إن أفهم يافو أو ينكا كرتو منا كافو على كومو كونغا واتي تتبريه أكو لسا فنغا لدلك كرنغرلون فنا دي أوما علي بي doga fara aw ka kasrika ako ala kale ka jira ko nga wat ko tabraye o wat kelen gono wa ra'aytu makanan wa qila hadha sayakunu mawdi'a qabrika ako ale yelike ala ya jira le la karangara bolu ma kashifu o ga girni sugoy wahayu be kashifu be sugo fana be onga ka jira la ne gulam ahmadullah ka fo yoro do fle anno ko ebina dayade haza sayakunu kaburuka koni yoro min flani ni mana ke edda yoro wa ra'atum malakan yakisul arda tawasala ila mawdi'in wa qala li haza mawdi'u kaburuka wa kana turabuhu min al-fidda ko alaye yoro min jirala alela ka fo obina kale dayore obina kale kaburu ko akaburu ko noro ya ledu akunga sanu
abugri mugu kumbe ina fo aboras atoko di warje redla warje kasanu mi jira alela sugola walma kashfula ko akasanu kaburu boga kunga sanu ina fo warje ko kalam ngisa wakila li haza kaburuka ko ni e dayoro de ko kalam ngisa wa uritu ardan sumiyati bahishti makbara ko fe yoro baro jira alela kenedo ka fo wan yoro nye bahishti makbara aljina donga kaburu do ko de yay ko yoro karangrale do jira alela ko aljina donga kaburu do aljina do ma fatu olubi dayoro mina ko de yay ko kalama kasa wa kushifa li annaha makbaratu sulahai min hadhihi aljamaati alazina hum min ahli aljanna ko adangena mayala ne kushifa li ala ya jira ne la ka fonna kelen dayoro tan yeble de nani jeyon ahmadiya kono anin kanu baw olu la manuma sulahau o manuma ko olu le dayoro ni kene bay sulahau ala ma sanumo ala manuma ko olu le dayoro de yay ni kene bay ka fara aleka ko kala min sa famurzu zalika lihin manziltu fakiru bishira'i kitati ardin litakuna makbaratan li jama'atina o ko kabina ala e kene baro jira le lasa kashifula sukola ka jira ka fo ni kene bamin flaniye o ye eni i jeywan karengerelu ma numo aw de be dan yoroyna ka lo kuma sala ka miri sisan ko fo anga yoro karengerelu do san ko ka an yoro ka kaburu doye o anga ma numa munu nolu kofora nolu jira la nela olu de ka daye nu ano kara sisan ebina jon na dugu ci ko wore ko don ko ne ma numanye ko nda ma numanye bodo ko sisan eba kuma famu ko mamna yoro jira la alela kale ya famu ka fo akora de ale ka jamaatu kono ma numa munu ma kono sulaha umu ma kono ko lu de ka nga daya e yala bela jale ma numaya bela jale ma numaye he ayde hal ala ga sahaba talaye o munafiqu do ko talaye o ta do kunde ya munafiqu kunde ya madina ajanya ngudala ya hako na ko fa o ti ba ala koyi o nga na juma fe sulahau solihu aw ma fe ka ke ma numonde obina don chogo di sakoni ye ma numanye ni nda ma numanye atina sebe ma shi denglente ka fo shartu do de ka sika o ayara bi lo shartu fo o nga yana ko fo abidu ko karangare do ke sanza kaburu do yera la mamunu mina doyi ala yera ladu minta o kama ayedu ko karangare do ke ko ma o ma bina do o kaburu do ngono ala ka here minge oluye ayedu ko karangare nge o tigala mawye o wa amana se o du o de masanga ayedu ko nge du ko se maro saba afolo ako wa adu Allah ta'ala an yubarika fiha akone be ala deli nin kaburu do ala ka baraka ya wa yajalaha makbaratal jannati wa ma ala deli ala ka ka aljina do kaburu do ma doya wala ma mina doya a beka ke moye munu ye aljina dewi wa an takuna hadhihi al-maqbaratu mahala rahatin li asfiya'il qulubi min al-jama'ati alazina asaru ad-din ala dunya haqiqatan comme ala deli alaka mamunun ni oye manumo ye nin kaburu do ngake o ma sanu manunu lafiya yoray yaro an yaro ko bana ngana mo fo ka talala ka hinena o fadu ko juga do ye ala ka wele seramu ngabe ala ka hinena alo kun koriya akome ala deli ala ka mahalla rahati asfiya'il qulubi comme dusugu sanu mamunun be ala ka kaburu do nge olu lafiya yoray o ka barzagu kono o ka kaburu kono o ka dahake o yoro lay ko jonu alazina asaru dina ala dunya mamunu ye dina sokanti jeka mamunu yu kodo jemo kala haranyini ko ngame olu demo o der lor ma yala mana so do la emi e jende e sebo kaburu ko la dabna fa ko hanno tamna ta do kaburu fa kadian ya
hamal mage enge adama de yoro flade ar-ruhaniya wal jismaniya façon ko tawa o symbolique de façon e tamashin de kabru kola o kande fa amatahu fa akbarahu alami fatu I kabru bola de bolo aw ruhaniya kabru dobe ani jismaniya kabru dobe ko kadiyani wa ruhaniya kabru be ala bolo ni kabru don tokola Allahu akbar Allahu akbar zindaba Ola e kamana kana gwa konne fatura ya utnan shuche kakai ato tokola fedo be olu famu kadi bi kojugu nabi kuma ya sisan wala ma do be kuma ya sisan ma wara bi to fo jien dala kaye aba kuma ka ma nye bala o te biya e mana jalani ne ka onu fam fara fara le yanga adama de ka doni jashile sara ko ke o ala ka dese ka e fara ma numo ngai al nasro yoro ka jan ala bi sawla e hadu to ko famu fe do famu ka di bi ka ta hal foloko wala ngata ni babu yi akoko mi dugo ke maamunu ye no lu bido al yeso ngono ko allazina asaru dina ala dunya ko ngame mo homa maamunu ye laharata wala maamunu ye dina sugandi ka lahara nyini ka jiye ka toy one maami ngara jiye de ba mo ngo wo fe be bi hina de la fo ye aloko ma de baro de ka chongo ko na hali she abi kuma bra do nguna ko nga jiye de jiye ka jugo mo de o imam adu ko ngabru doyi emi jiye de emi nga nyini fe be me jiye na soroma jiye fe masile baw amobili baw asonu mon baw amoto tuma baw ko olu mami nga nyini fe oyi etsene alakola akorta ko sonu ma ko juguye mobili ko ta ko juguye sonu ko ta ko juguye nga de kana e bali ika alakola mo bodo no fe kuno karabe e sende kaburu ko yi abitu mani dugo ya alibi ko mamunu ngodo wa takhallu an hubbiha wa takhallu an hubbiha wa asbahu lillahi ko ngame mo ko mamunu ni ala ma nyini fe ika olu do kabru doina ko mamunu ye jen toy e ala kanu kama wa ukara e ala retai wa asbahu lillahi ukala ala retai kuma ka jen tai o ko tigla mawu mi ala deli olu ka do baye kabru do ngono ako shen flana sa wa adu Allah ta'ala maratan saniya ya ilahi al-qadir ij'al hadha al-arda makbaratan litahir al-qulubi min jama'ati ako ala ma deli me deli mamunu mina don kabru do ngono akala ruhaniya sirayo akara jismaniya sirayo pa ka sura era ya fala mamunu made ma fe olu de ka do ni ngabu do na mo yini e ala fe mamunu dusu ka sanu dusu kala suya ka bo kokunda belajella ku yeshi e ala me ko mako be ka dugo ka olu de olu ka do ngabu do na ala kan faro tikala moka ako alibi alina soru laka munu ngara etay fili hakikati jen yere la wala tashubul amalahum sha'ibatun min agradi dunya ko jen kanu manyami mamunu ngabarala jen kanu o manyami mamunu ngabarala o ko ma fe olu de ka kerengere kada ni yoro sanu mayina akola sa ko amin ya rabbal alamin wala mu deli ikaka ni ka to ina amada amade akodu go sabana ko make suma adu lil marad salisa ya ilahi al qadir al karim wa ya rabbi al ghafur ar rahim kusso hadhihi al makbarata bil ladzina yu'minuna imanan sadikan bimabusika haza ako ala manyi nefe ikan kabru krengre mo ko ye mamunu le me la chien re le manala wa udala la ko e kan chidei no gula mahamadu ko chien do nare takbir
Islam Ahmadiyya. Islam Ahmadiyya. O kora mamunu ndala ka fo gulam ahmadu nabi mabbo mamunu ndala ka krela nu tisranga fo katla ka baraka tukano ka ala nyini o kongame olude mo o ne mi ne ahmadiya kada ko lu fana be o nasara kra ko yoro ma ya kuno kamo fode hayo fodre na ka baraka dede ko ka fo ka daka adama babuye ako mamunu le na ola ko bara ma nyini e allah subhanahu wa ta'ala fe olu ka ka dobaw ye ni kaburu den kono ako ko fa sa munu ni olu ma son fiew munafikiya o kaye o ka barala ko ma fe alibi ika o tigla maw olu ka don kaburu den kono ako ko fa sa ursila fiha kullu barakatin ursila fiha kullu rahmatin kika do ka fo nema anona ya munu be ka bela jele do yan zoro kaburu den kono alay ajra alila tugamina وليس هناك نوع من الرحمة التي لا يحظى بها المدفونون في هذه المقبرة أقول نما بنا شتي كم ما منو يدون كابور دين كنو كلو تو نما سر تي على يا أجر على تقومنا أنا على دعوة منك كم نما نونا يا شتي أبونا شتي كو أدبي كو ما منو سر جانو منو بنا جينا كلا هرايني olu munu mita dani yore ina de o ko olu de kodo o ko na mo bala yore bala ko ko tede fa ka so e bala chere la wa amala deli alaka anfara o tigla moka ako liza o kama sa faqad amala allah qalbi bi wahyihi al khafi ila an ada li hadhihi al maqbara shurutan bihaythu la yudfin fiha illa man istawfa hadhihi shurut بأجمعها بكل صدق وإخلاص فهي ثلاثة شروط وعلى الجميع تنفيذها أكو كما سألا على تسكون يعني على تسكون سمي ni aka wahayu mi na ginoledo ka fo ale ka sharti do sigi sharti mi ni yo dafa ibi soro kata do kabur do ina do to e fly ye angi raf chekata ka ti doy walma ala raki doye ruhani ashrafe alli farzu ma yezoro ina fa ama fa tona tawafana ma al abrar ko ala anfatu ni ma numonye nga korata ko ma numa fatu do ku han ra janja kade akoroydi tawafana ma al abrar akolo jay ala anfatu ni ma numonye ku fatu do ko tew an yeru fatu ka an do ma numanyala mo no fe o wakabudo mi ma ko fo ma numa nunu unni be yoro mina unni barza ko no alla ika an ni fara olu nika alna ya sura an makadiya ni soro fana ba ko noy o kama sharti munu mina fo sisan akoni ma munu nye o sharti dafa olu debi doe kada ka tina sebe ma shi tenga ko ni ma numa nye kam sura ka do a chena e alamai o tay ibi bara do deke obi don abu sura ka kesi sanza e bi sura ka ta doe ina fo imam hadira afo to kamina afolo anna ala kulli man yuridu an yudfana fi hadhihi al maqbara an yatabarra'a li hadhihi al masarif hasba istita'atihi wa la yutlabu hadha at-tabarru'u illa min ha'ula'i ar-ragibina wa laysa man siwahum akom mo de bi do nin kabur do ina mamunu ye boloma fara krangalen di musa ka di srafe u sego de majrala yasa u ka manu ya soro ko nga abi yini mo ko fe mamunu nya kan ka dwala ko nga ni mi ma kanu o ko ki ati wajibiya o ka ni munu nya kan ko bi do wasiyala ina wen wasiya woro to na ahmad ya kono nga koro dode mamunu ibi femi soro kalo kono iba be fara nywanga ka kla tanye kono ndon o ye etai ini ka dema ya abo du nga tana o bi bla keshu kono ka dina baraka ode akoro surumaye wa ode afam ya surumaye mamunu mo ke o ko lu bala nga abino nyefero la o nga yorna ako ka beni isego dama jirai
akun fɔlɔ b'o de ta o de sarti fɔlɔ ye f'a k'a sɔrɔ e de ye maa ye kalo o kalo i se ye min ye i k'o di diinɛ dɛmɛ kama ala ka se ka i tulo magɛn ni o ye a ko la sa o de tun ye fɔlɔ ye filanan alla yudfana fi hadhihi al-maqbarati min al-jama'ati kulliha illa man yusi bi an yunfaka ushur tarakatihi ba'da mawtihi min ajli nasr al-islami wa tablighi ahkam al-qur'ani hasba tawjihat hadhihi al-jama'ati ko flana o de ka fo ma shi kana do nin kabru doina fa ka soro mami wasiya ka kabla mami wala wala ka kabla ka sebe kabla ko ni ne fatula nga chami mbey aba kla tanye kono ndo o ya tay abo la ani nyuanche tana abo bedi jamaatuma ahmadiyama o de bi ka dina deme ka dina kuna fonu numaw ka kurna kuna fonu sanumaw ko chari ka jemene o ko bala aba hagal do la kosebe kada ka halanga jamana ka ya ma tama musie o kore ma tama me wasiala o tani oren kalama kosebe ngo ba kono ye ni sebe mami e nafulo tige dugukolo bola so bola wa hali e ka nafulo ma fe wora munun be o bebe a e bi a sebe ka bla ko ni vatula abi nga check la tan folo yana ka kla anu yote abi chen re la tan folo kono ndo be atai no e nga dew ni mamu nga cheta o tanai o dina tay atlama de ba fo kabla o no kara atika manga yeble bamba ko kofe abi sebe kabla o ko ni bi wasia ni bi apapie sebe abi rempli de siendru bi kala kam ma wara kwa kalama o beku ye ne na fatu nunu nga se ka waleya ode flanai wa sabana ode kafo alla yudfana fi hadhihi al-maqbarati illa kullu taqiyyin yajtanibu al-muharramati wa la yartakibu amlan min a'mal al-wasaniyya wal bid'ati bal yakunu musliman sadiqan wa mukhlisa wa asabana ode ikake taqiyyun ala yisranye bay yere dafali yajtanibu al-muharramati mami mi ayre minaka bo haramu ko kelimu fa kasro e alamal latikaye wa ibi yere mine ka bo haramu ko kelimu fa kasro mo yere shere ula wala yartakibu amalan min a'mal wasaniyati wal bid'ati ko fa kasro min yeflan nga foyay wal maka fenvora alaka ka fenvora bato mi alay fa kasro eto o kolu kono fiew waka kokura nyami dinala no e bida baraw ye esinda ola bal yakun musliman sadikan wa mukhlisa akasura islaman manumaye wa e chien fola e wa e ma kono yelenye chien resraka Allahu akbar zindaba akola sa ko alibi sabana ngono sa وكل صالح لم يملك إقارا ولم يستطيع أن يقوم بأية خدمة مالية إذا ثبت أنه كان قد وقف نفسه لخدمة الدين وكان صالحا فيمكن أن يدفن هو الآخر في هذه المقبرة أكون أنا ترى صر ما دبي ستاي فوي تابلو كبي هل كان كذو بكلاكو في أكمتي nga chena awero shere ko ni ndikala ma ku yemma yi ayere beddi dine barama kadi waqafa nafsahu li khidmati din min yere beddi dine barakama wa kana solihan wa manuma kundo awero ka yella fayumkin an yudfana huwa al-akharu fi hadhihi al-maqbara ako tikala ma kalngale munum bey awero shere yala o ka manuma ka nga foi masoro ubolo musa kala ko di ko ni aw ba shere yaw ina ko tikadu o ka fo lay
जिंदाबाद जिंदाबाद जय तकबीर أقول أسا والذين لا يملكون إقارا ولكن يملكون سبيلا ينسب الدخل عليهم أن يسلموا على الأقل أشر من دخلهم الشهري إلى الأنجمن كم مامون نولو بي كافا سوتا أبولو دوتا أبولو وبيتشتاني ميني أقولو كان ميني ودي كالو كالو إبي فامي زرو إبا كلا تاني إنا فام فتوك منا konondo o yini ka demaya tay tana o de bi di o bi la jama to ka kesu kono ka dine baro ke o ko ye mogo tay mamunu ni sewrata u ye fo oli on nga mamunu ni dubu fe sorati ki bado aba sebe ka blade re ka fo ni voiture yana ka check la o kuma abakata ngan na folola ka daga yire de a jedi ongo ta balifana ko atikla maka kalo tayindi aleta ko ale fla de kasisa ay wasiya ka kabla kada na flo tigidu nga tien o bikla tanye kalemidi o wati kalen kalo mfona be ka ngana mimi sura kalo kono mo kla tanye ka kono donta tana no keleye o sura ka disisa o ancha mambi odeke o kadaka bebe se ka doke mina oyoye beta setigiye ola mahadira ba wala munu ni olu seye oye abi barakan oye o kama wasiya anyama ba me Pakistan onali mingara sanjanta menela ay wala lu di ma chama dolala adugumo dan no wasiya dugumo dan e mi mafaka dola seta e chokorobaye e musoye iya kanu kibido wasiya la ikado ka fo mimi nyini fe folo ni sebeye ibi waru misro kalo kono ye commerçant ye wala ye fonctionnaire ye ika kalo sara haka dolendu o tikala mo taka no onga mami ni serete nga ibi donu so o kuy kan ngana digi keme fla duguma nga kalo ibi jaka o mi nyini me ife o yode o ye sitamunu ye de nga emi ni ebi commerce ke wari bi ko osrala walma commerce to di fonctionnaire e ka sarata donenu e ba kla tan kono don itaye tana o wasiya o ka wala imam mahdal salam ayi ne sigi senga ka ba era ka watla o akola sa ko do bi na miri ko ni mi flani ko ni bidade a hara ko do bo mi ko mamdo ko kalama ako bidata de ako allah subhanahu wa ta'ala era de ni wahayu keneka ko aka kani to yayina ni ala min kama o ma ka bidable de atako mi sharia do min ni ajagwa sigelo ko fo mo ka ke ni to yayina na ala ye afode ni kabudo min ko forani no e manuma munu minado ni yora sanuma ina karangara buluma sur le plan spirituel ou physique o lu ka bara minge o de ni o kama nya wala am baby afo ko ala kan vatu kan do manuma yala nga krote kanga fatu manuma fatu do o kuma fe contribution système me na be ko wasiya a daile no bela jele tani muso bela jele mama e baluguye ibi a papier de na dima iba rempli ani mamunu ni olu bi saka boy o bi saka ki shero ye no kara o idole wasiya la kalo iba sara o do bi de rayin ka toujours a kupma na kara o togola o nina na dese do mi na du abka togodi kada ka don de kele ye ala bo don ama fe na sasa ka fo ko ni sitami ye fiyo ngana dona ko ma sebedo ayare di dinama ko fana bala ko bi doyi hali mo ko mi do akabru do kono ala mi me edus nga sanya kalama nga e ya dekar ko mbala e ka do ka fo inni bi fara bahisti makbara kabru do sanuma o maunika kada ka fa o fladi o mana fa amala deli ka fo o baka akoro ko wati bana o mana ham jora yipana ka fo wasia system adale no beye ikado ala chela musula nga makana sira anye ka foko domi ko nimbolo bana ka ko todi ayi ni dola na yu ana fam yerla ala ko sira saniya
kada ala ko kurno kono ko mamun mi dili ka ala ka siraka ko abi double iye fo ada se kama wolo flama ko kada ka be ina fo nyokse kele mi na wolla nyoshuna nyoshu tizan wolo flama la a tizan kele nyokse keme be ala ika durma kele o bi double ka keme wolo flande ola anga do ka fo be wele no ngana ka nga bara e fly ni ye wasiya di ka wari sara ka checkla ka soro ala ko mi me ka fala no ko re jogunumaya ma sebeya salima tarafali kata se man ma bara wero ma eto shike ngebe ka wari sara melma ka halli moy takati do itidu ko ka fa takbir Ahmadiyya zindaba o kama imam mahdi akoja ka makunche ako kika do ka fo dobi ranyin nga ka fo ko hal kika do ka fo ka do kaburu ngono ko kaburu do mi se ka ma ke aljina denye wa ako ala ma fo ko kaburu do mi ma ke aljina denye de kala ko de ala ko ma munu mi do aljina dewnde do ala ba latike ka fo ma munu mi do o ba sura ala le jena naye ka fo karima sina aljina de ko de bi do ma korota ke bi ngundal aljina de re andara do minge o sababu kama ngeraye ko mato kada afamwa ko kaburu nti ma ke aljina denye nga aljina de rebi tai o kora disida akorota ko ni na sugula ke kana politique ko akoroto ye akora mi simplement ne mi ni warbe ko de ta sugula kata sanike ngandara sugula mi war soro to yo fiana e de war soro kata sugula kata sanike ngana war tibulo ko ni na sugula mi war soro to yo fiana do dunu manière akoro de ni taraye o ba soro ala la tiya kono ibal ina do jala wa albi ala kan fara uluka ala kada kanu kama sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nare takbir nare takbir Jamaat Islamic Ahmadiyah Mali Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ki Muhammadul Mustafa. Jazakumullah pour cette belle présentation donc sur ce thème très important donc système